de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi tɛnɛ septembre kalo tile 5 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma foli belebeleba ye aw ta ye kunnafoni min b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net Ale Jabaranin ka ni o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye a jɛɲɔgɔn kɛ ni o ye Burkinabew fana ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye n'o ye lieutenant colonel Paul Ari Sandogo Damiba ye a ye a bisimila sibirido septembre kalo tile 3 san 2022 an ka jamana ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba la ni o ye président Modibo Keita ye an ka faba kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye Burkinabew ka jamana ɲɛmaa ye sa ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔ bɛn ani kelenya o sira fɛ ka wala dɔniya ka fɔ ko Burkina jamana ɲɛmaa kabi a sigira fanga la ni kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ a ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ foliw ni ɲɔgɔndɔn olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sa pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye a y'a jɛɲɔgɔn kɔni ni ka taga n'a ye Kuluba a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ o la ni maa fila ninnu kɔni u ye sigi ka kuma kɛ ɲɛni ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yani u ni maa tɔw fana ka sigi ka kuma o kɛ. Fɛn min ye Nigérienw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye sa n'o ye Goodluck Jonathan ye Goodluck Jonathan ale nana an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye an ka faba kɔnɔna ye sa kunu kari wuladafɛla o la Nigérienw ka ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni a nana ni kana a lajɛ fɛn min ye CEDEAO maaw ye sigini kɛrɛnkɛrɛn min ni ka ale kɛ sa an ka jamana ale cogola a kɔni nana ni kana an ka jamana cɛmancɛ fanga baara taabolo ka a lajɛ a bɛ ka taa bolo min ka ni wagati in na. Sibirido septembre kalo tile 3 san 2022 fɛn min ye Ivoirienw ka kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni minɛni bɛ an ka jamana o kɔnɔna la a ma 49 kɔni ni wagati in na maa 3 ni o ye muso 3 ye sa ni kelen ye Awa Bagayogo ye kelen ye Bledu Kanya Adeli ye ale ni Bamba Sita ni maa 3 ninnu kɔni musolakaw la olu labilala an ka jamana marabagaw olu fɛ ka ladɔniya ka fɔ fɛn min ye Ivoirienw ka kɛlɛkɛcɛ 49 ninnu kɔni ye kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2029 olu kɔni minɛna an ka jamana ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o la ni o ye Modibo Keita ye Ivoirienw kɔni u y'a yira ka fɔ ko u bɛ yafadili kɛ an ka jamana o fɛ ani ka tila tuguni ka layidu ta k'a fɔ ko an ka jamana kɔni ye sariya sigi ko u bɛna a sariyaw ni ka u labato. N'an taara tɛnɛku dɔgɔkun tɛmɛnen na sa sanjiba o de kɔnɔna na min n'a kuntagala tari jɔ milimɛtiri 100 o bɔɲɔngo la ni sanji in kɔni ale kɛra sababu ye sa ni ka walankata yɔrɔ olu la kosɛbɛ sanji walankatalen sa kɛra sababu ye ni ka maaw ka du ka olu yɔrɔ dɔw fana ko sanji ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka o bi ni kɔni kɛra jɔrɔnankoba ye denbayatigiw olu bolo ka sababuya kɛ u ka du kɔni olu binna sanji ale fɛ.
Fevrier septembre kalo kile saba san ba fila ni mugan ani fila sanji ba o fana nana kucalakaw ulu feno kɛrɛnkɛrɛnna sa kucala sigida beno ni ale be wele ko sokura ni ale ni kɔkɔ sigida ni sanji ba in kɔni nalen sa a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni ba don maaw n'u bololaminɛw ulu kunna maa caman be nɔ ulu kɔni jogina maa minnu jogina sa ni tasuma fagalaw n'o ye sapeur pompier maaw ye ulu kɔni ye dɛmɛ don ma ni ka ulu tagata n'u ye lapitaniso la walasa u be se ka kɛnɛya ni ka o sɔrɔ teliya weleweleda bilala baɲumankɛtɔw maaw ma ka taa se an ka jamana marabagaw ma ko ka dɛmɛ don ni maa ninnu ma minnu n'u bololaminɛw tiɲɛna ani minnu ka sow fana tiɲɛna k'a sababuya kɛ sanji ye. Bafula be dugu ka taga se Maɲina o masa a dugulamaw kɔni dɔgɔkun kɔnɔna in na tajiko gɛlɛya kɔni be sɔn ka ulu sɔrɔ k'a sababuya kɛ taji feereyɔrɔ ba fila min be u fɛ yen nɔ olu de be ka taji di maaw ma ni wagati in na yɔrɔ tɔw kɔni taji feereyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don k'a sababuya kɛ taji tɛ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min ye baloko dɛsɛ fana be u ka dugu kɔnɔ n'a fɔra ko taji fana bena fara o kan tuguni ko jamana marabagaw k'a lajɛ ni ka dɛmɛ don u ma. Mali kunnafoni jabara lajabaw kunnafoni dabanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ne k'a da kulo kan o de tun ye ni tunga lafiya ma olu de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya maa minnu ni olu kɔnɔna na maliyɛndenw lafiyali kama yan fo u sigiyɔrɔ la i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na k'a fɔ ka aw maa minnu bɛ yen nɔ aw ka terrain de b'aw bolo a bɛ waati caman bɔ a t'a dɔn aw ka terrain aw bɛna jɔ cogoya min na k'a kɛ aw sago ye maa t'aw bolo aw bɛ se ka jigila da maa min kan min bɛ se ka aw ka so jɔ ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ terrain ninnu titre foncier de don walima permis d'occuper de don a b'a ta ni ka di tunga lafiya maaw ma u b'a ka so jɔ k'a d'aw ma damu o kɔnɔna la ni wari bilalen tɛ i bolo kɔrɔ i sen don tunga lafiya ma olu ka so jɔ tɔn na n'an ko ma ko pari kalo o kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ tɔn in ale kunkɔrɔ walasa kalo duuru o kalo duuru maa kelen ka so tile o bɛ ta ni k'a d'i ma ni wagati in na fɛn min ye duplex ye ale baaraw kɔni clôturé la sisan nɔ maa min mago bɛ villa 3 chambre salon o la sa o baaraw olu de bɛ sen na o tɔn kɔni o papier o ma dafa fɔlɔ nka ale fana maa tɔ o man ca kosɛbɛ ten i boli biribiri ka t'i sen don tunga lafiya ma olu ka nin sojɔ tɔn in na walasa i bɛ se ka sojɔ damu na e maa min fana bɛ yen nɔ sa ko o man di ye i ka wari bɛɛ de b'i bolo i bɛ fɛ k'i ka sojɔ yɔrɔnin kelen ka ban tunga lafiya ma u bɛ o fana kɛ maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ fɛ k'i ka sojɔ étape par étape dɔɔni fo ka taga i ka so ban ka sɔrɔ i sen ma don pari la tunga lafiya bɛ o fana kɛ aw ye damu ani lafiya o kɔnɔna nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ notaire ale ka yamaruya de kɔnɔ n'an k'o ma ko seere a bɛ baara daminɛ wagati min na papier bɛɛ bɛ taa mara notaire ale fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko contrat banna aw ni tunga lafiya maaw ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na o b'a yira k'a fɔ k'u ka baara tilennenya ani jɛlenya o de don tunga lafiya maaw u nana tungaranke olu lafiyalen o kama aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.